Nga bi video la mena ɲɛfɔ ladabɔ walima jolibɔ n'o min bɛ n'a tilennen tɛ n'an b'a wele cycle menstruel irrégulier. N'a sɔrɔ e bɛ ka video lajɛ k'i ye muso ye k'i b'a fɛ ka kɔnɔ ta ka di waati min na hali n'a sɔrɔ fana i t'a fɛ ka kɔnɔ ta ni video in kɔnɔna na i bɛna nafa caman sɔrɔ tagalen ɲɛfɛ e k'i jija ka video lajɛ fo ka taa fɔ a banna. A bɛ fɔ k'e ka ladabɔ k'a tilelen don n'a sɔrɔ ladabɔ janya o bɛ taa tile 24 ka se tile 35 ma. Nka ni ladabɔ n'a suruyara ka tɛmɛ tile 24 kan an b'a wele tubabukan na polyménorrhée. Nka n'a janyara ka tɛmɛ tile 35 kan an b'o wele oligoménorrhée. Nka ladabɔ minnu bɛ yen nɔ n'u janya u ni ɲɔgɔn cɛ ni tile 5 bɛ se ka don ni ɲɔgɔn cɛ walima ka tɛmɛ o kan an b'a fɔ olu ma ko ladabɔ minnu bɛ yen nɔ minnu tilelen tɛ n'an b'a wele tubabukan na cycle menstruel irrégulier. Walima ni ladabɔ ni ɲɔgɔn cɛ ni jolibɔn bɛ k'u ni ɲɔgɔn cɛ o fana n'an b'a fɔ o ma cycle menstruel irrégulier. Walima hali n'a sɔrɔ ladabɔ fana i b'a sɔrɔ a bɛ na ni kalo la i bɛ se ka kalo min da o kan a tɛ na kalo wɛrɛ a bɛ tila ka na tuguni a bɛ panpan an bɛ se ka fɔ o fana ma ko cycle menstruel irrégulier. A bɛ se ka kɛ e kɛtɔ ka video lajɛ i bɛ se k'i yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔ e ka laada ni laada tilelen de don walima ni laada tilenbali de don n'o ye cycle menstruel irrégulier walima irrégulier. Walasa e ka se k'o dɔn a ka nɔgɔn kojugu i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ fɔ ko laada tilelen tɛ n'o y'a sɔrɔ i ka laada u tɛna wagati kelen na i b'a sɔrɔ laadaw ni ɲɔgɔn cɛ u janyaw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a sɔrɔ tile min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ caya ka tɛmɛ tile 5 kan o la a bɛ fɔ ko laada tilelen tɛ. Walima n'a sɔrɔ i y'a jateminɛ i yɛrɛ la k'a fɔ ko jolibɔn k'o bɛ k'e la jolibɔn min n'a bɛ se ka dɔgɔya walima a bɛ se ka caya fana o jolibɔn in an bɛ se k'a la o la an bɛ se k'a fɔ k'i ka laada k'a tilelen tɛ. N'a sɔrɔ i m'a faamuya i bɛ se k'a fɔ n ye commentaire kɔnɔna na n bɛna ɲɛfɔ i ye cogoya wɛrɛ la walasa e bɛ se k'a faamuya cogo min na. Nka n'i ka laada n'a tilelen tɛ i kana sigi so i ka taa dɔgɔtɔrɔso la i ka taga kɛnɛya tigilamɔgɔw k'i lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ka baara bɛnnen don musow furakɛli ma n'an b'a wele gynécologue i ka t'olu fɛ yen u k'a lajɛ. Kun caman bɛ se ka na ni laada tilenni baliya ye i n'a fɔ farisogo yɛrɛ walima hormone minnu i n'a fɔ ovaire polycystique ninnu olu bɛ se ka na ni a ye. A bɛ se ka sɔrɔ fana insuffisance lutéale fana fɛ. Fɛn wɛrɛ fana bɛ yen minnu bɛ se k'a kɛ i b'a fɔ ni thyroïde problème bɛ mɔgɔ minnu na n'an b'a fɔ trouble de la glande thyroïde n'o bɛ mɔgɔ minnu na o bɛ se ka na n'a ye. N'a sɔrɔ jabɛti bɛ mɔgɔ min fana na k'a fɔ i ma t'i ka jabɛti furakɛ k'i tɛ ka fura ta jabɛti la walima a tɛ ka furakɛli cogo ɲuman na olu bɛɛ fana bɛ se ka na n'a ye. Bana dɔw bɛ yen n'an b'a wele infection de l'appareil génital ni o fana bɛ mɔgɔ minnu na n'o ye infection banaw ye musoya yɔrɔw la o fana bɛ se ka na n'a ye. Bana dɔw bɛ yen fana n'an b'a wele polype utérin o bɛ se ka na n'a ye. Dɔw wɛrɛ bɛ yen an b'a fɔ fibrome utérin o fana bɛ se ka na n'a ye. An bɛna video k'olu bɛɛ lajɛlen k'a don n'a natɔlaw la. Ani fana n'i ye bana jateminɛ i yɛrɛ la walima ni bana bɛ musoya la walima musoya kɔnɔna na n'an b'a wele col ni bana bɛ o yɔrɔ la denwolonugu daminɛ yɔrɔ in na n'an b'a wele col tubabukan na ni bana b'o yɔrɔ la o fana bɛ se ka na n'a ye. Mɔgɔ minnu bɛ yen fana k'a fɔ k'u fasalen don kosɛbɛ u tɛ dumuni ɲɛnama kɛ walima u yɛrɛ de fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ calcul dɔ bɛ yen nɔ n'an b'a wele IMC n'i y'o kɛ ni o dɔgɔyara ka tɛmɛ 18 kan olu tigilamɔgɔ ninnu a bɛ se k'olu fana sɔrɔ kosɛbɛ. N'a sɔrɔ i tɛ IMC dɔn IMC in kɛ kun ye walasa i ka se k'a dɔn n'a sɔrɔ i ye muso ye k'a fɔ i fasalen don kosɛbɛ i mago bɛ bonya la walasa i ka se k'o dɔn walasa kisi ni bana kɔlɔlɔw fana ma n'o ye an filɛ ka minnu fɔ nin ye n'o ye laada bɔbaliya ye walima laada tilennibaliya ye i ka se ka kisi olu n'a ɲɔgɔnnaw ma. N bɛna ɲɛfɔ IMC in yɛrɛ ye min ye. IMC i b'a fɔ n y'a fɔ cogo min na indice de masse corporelle o la n'i b'ale jate i b'i peser fɔlɔ n'i y'i poids ta i poids i kɛlen k'o dɔn i b'o sɛbɛn sanfɛ mais i bɛ poids ta kilogramme na o la i b'o diviser
k'a tila i taille la i taille o ye janya ye i b'o tila i taille la i janya la mais n'i b'o k'i janya la i bɛ janya i b'o ɲɔgɔnna 2 ta o de taille en carré donc o ɲɔgɔnna 2 i b'o ta mètre la o la n'i y'o min sɔrɔ o bɛ jaabi min d'i ma o jaabi de bɛ se k'a dɔn i b'a dɔn k'a fɔ n'i fasalen don walima n'i ka bon i b'a fɔ n y'a ɲɛfɔ ye cogo min na tableau la walasa i ka se k'a dɔn n'a sɔrɔ i kan ka ɲini ka bonya dɔɔni walasa i ka kisi ni kɔlɔlɔw ma muso minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ k'u ka IMC n'o y'u ka indice masse corporelle ye k'u ka dɔgɔ olu caman i b'a sɔrɔ u ka laada i b'a sɔrɔ o tilelen tɛ a dɔw yɛrɛ fana t'u ka laada yɛrɛ ye walima hali n'u b'u ka laada ye i b'a sɔrɔ u ka denkisɛ n'o y'u ka ovule ye o tɛ na wagati kelen na o nali o bɛ se ka ɲagami fana laɲini yɛrɛ min ye i ka IMC n'o y'i ka indice masse corporelle ye o ka kɛ IMC i b'a fɔ n y'a fɔ i ye cogo min na IMC o ka kɛ 18 ka se 25 ma i man ka jigin 18 jukɔrɔ cogo si a ɲuman ye ka ta 18 na ani 5 la ka taa se 25 ma o de y'a ɲuman ye ka d'a kan n'i tɛmɛr'o kan o la o bɛna kɛ bonya ye fo ka na kɛ bonya damatɛmɛ kojugu ye olu fana y'a dama ko wɛrɛw ye i kana to k'i sɔrɔ n bɛna ɲɛfɔ ye sisan nɔ a yɛrɛ jate bɛ kɛ cogo min na walasa e ka se k'a dɔn n'a sɔrɔ i ka sigili n'a sɔrɔ n'i ka laadabɔ ye n'a sɔrɔ tilelen de don walima ni tilenbali de don walasa i ka se k'o dɔn n bɛn'o ɲɛfɔ ye nka i ka dɔn k'a fɔ laada min n'a tilenɔma wele sigili maserɛli régli ye ale laada jatecogo ani laada bɔ min bɛ yen nɔ n'an b'a wele sigili maserɛli irrégli ye n'o ye tilenbali ye u jatew kɛcogow tɛ kelen ye laada bɔ min bɛ yen nɔ n'a sɔrɔ n'an b'a fɔ o ma laadabɔ tilelen n'o ye sigili maserɛli irrégli ye n ye vidéo k'o kan n ka vidéo tɛmɛnenw na i bɛ se k'o lajɛ n'a sɔrɔ i m'olu lajɛ nka bi n bɛna ɲɛfɔ ye laadabɔ min bɛ yen n'a tilen tɛ n'o ye sigili maserɛli irrégli ye minnu de ye jatecogo o ɲɛfɔ i ye walasa i k'a faamuya nka i k'a dɔn k'a fɔ a jate ɲɛ ka misɛn dɔɔni nka i k'i jija i ka lajɛ i b'a fɔ n bɛ k'a fɔ cogo min na n'i ye n ka misaliyaw faamuya i bɛna dɔn k'a fɔ fɛn gɛlɛman tɛ a ka nɔgɔn kojugu o la e ka jate minɛ n bɛ misaliya fɔlɔ d'i ma n'a sɔrɔ e y'i ka laada fɔlɔ ye don fɔlɔ min na an ka kɛ i b'a fɔ i ka laada fɔlɔ ye kalo tile 3 n ye misaliya ta avril ale ni mai na n'o ye san kalo 4nan ye ani san kalo 5nan ye tubabu kalo la o la ne y'i ka laada fɔlɔ ye le 3 kalo tile 3 avril kalo tile 3 o bɛ jate e ka tile fɔlɔ ye o tile fɔlɔ in o y'i ka jelibɔ don ye jelibɔ fɔlɔ min na i la don fɔlɔ min na o don bɛɛ i bɛ kɔnteli daminɛ kɔnteli tɛ daminɛ ni jelibɔ banna dɛ kɔnteli bɛ daminɛ kabini jelibɔ don fɔlɔ yɛrɛ kɔnteli bɛ daminɛ o don o ye tile fɔlɔ ye nka e ka tile fɔlɔ o ni kalo tile fɔlɔ tɛ kelen ye ka d'a kan kalo tile fɔlɔ o filɛ yan nɔ nin ye e ka tile fɔlɔ n'o tɛ kelen ye e ka tile fɔlɔ o ye nin de ye e y'i ka laadabɔ ye don min na misaliya de don walasa k'a faamuya o la i b'a kɔnteli daminɛ o don 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 19 20 21 22 23 24 25 26 donc nin don e ka laadabɔ o jɔra o la n'i ye laadabɔ wɛrɛ mana na sisan nɔ i ka laadabɔ i b'a kɔnteli jɔ o don sɔnni o don cɛ laadabɔ wɛrɛ min bɛ na don min na kɔnteli laada wɛrɛ jateli bɛ daminɛ o don bɛɛ o la e ka laadabɔ jɔlen nin don o ye tile 20 o ye kalo tile 28 mais e fɛ yen nɔ tile 26 de don an y'o misaliya de ta o misaliya o de filɛ nin ye munna n ye nin misaliya in di n ye min kɛ yan nɔ nin bɛɛ ye misaliyaw de ye i bɛna min ye vidéo kɔnɔna na ninnu kɛ kun ye min ye walasa e k'a dɔn ka d'a kan walasa e ka se ka i ka laadabɔ k'o dɔn k'a fɔ i ka laadabɔ in n'a tilelen tɛ e tɛ se ka kalo 1 dɔrɔn ta ka jate kɛ n'o ye f'i ka kalo caman de ta i bɛ se ka kalo min ta a bɛ se ka taa fɔ kalo 10 na
a dɔgɔlen bɛ o kalo 8 ye mais min laɲini don kosɛbɛ o ye kalo 10 de ye n'i ye kalo 10 in ta i bɛ jate kɛ n'o de ye o kalo 10 in an filɛ ka o de misaliya di tantɔ ne ye san kalo fɔlɔ ta n'o ye janvier ka na bila san kalo 10 na o t'a yira k'a fɔ e ta o ye a bɛ se ka kɛ e ka kalo fɔlɔ e bɛ se k'o compter daminɛ san kalo 4 yɛrɛ la walima san kalo 6 na ou san kalo 7 na a bɛ se ka kɛ i bɛ ka jate daminɛ o la o ye e ta ye walasa nin kɛ kun ye walasa i k'a faamuya dɔrɔn de ne y'i ka jate bɔ daminɛ o la k'a fɔ i ye kalo fɔlɔ i y'a jate daminɛ i ye tile 26 sɔrɔ i b'o sɛbɛn o kɔfɛ i na laada wɛrɛ min y'o kɔfɛ n'o ye kalo 2nan ye an bɛ misaliya ta tuguni i b'a fɔ sisan nɔ kalo 2nan na i nana a ye kalo tile 10 o la kalo tile 10 in o ye calendrier kalo tile 10 ye mais e fɛ yen nɔ e ka don fɔlɔ e ka tile fɔlɔ o de ye kalo tile 10 ye o la i bɛ tile fɔlɔ in de ta kelen i bɛ tila ka jate daminɛ tuguni 1 2 3 4 5 6 i b'a jate o cogoya la fo ka na fɔ laadabɔ jɔra don min na i ka laadabɔ n'i y'a jate walasa an ka se ka tile 32 sɔrɔ an ka misaliya filanan na i bɛna jate i bɛna i ka tile 32 sɔrɔ fo kalo kura wɛrɛ n'o ye mois de mai f'i bɛna sɔrɔ o tile 11 o la o ye mois de mai tile 11 mais e fɛ yen nɔ o bɛ e ka tile 32 ma e ka jate tile 32 ma o ye nin misaliya ye i b'o ɲɔgɔnna de kɛ i b'a fɔ n filɛ ka fɛn fɛn kɛ nin ye i b'o misaliya de kɛ nin bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se nin kalo 10 ma walima kalo 8 ma mais n'i ye kalo 10 ta i b'a fɔ n y'a f'i cogo de ka ɲi o la i bɛna jate minɛ ni an ka kalo nin bɛɛ la i bɛna ye k'a lajɛ kalo min n'a ka dɔgɔ n'a bɛɛ ye ani kalo min n'a ka ca n'a bɛɛ ye n'i y'a jate i b'a sɔrɔ kalo ninnu bɛɛ la min ka dɔgɔ n'a bɛɛ ye o ye nin de ye tile 28 kalo min n'o ka ca ni a bɛɛ ye n'o o tile cayara n'a bɛɛ i ka laada calculeli la laada jateli la o de ye nin ye tile 39 n'i ye tile 39 ye n'i b'o jate n'i sera o fana ye o jate bɛ k'a fɔ tɔw fana kɛra cogo min na i b'a fɔ n bɔra ka a ɲɛf'i ye cogo min na n'i ye tile 39 ye o de ye kalo ye laadabɔ min n'a ka jan ni a bɛɛ lajɛlen ye komi n y'a fɔ cogo min na n'i bɛ laadabɔw la min ka surun n'a bɛɛ ani min ka jan n'a bɛɛ ye min ka surun n'a bɛɛ ye o de ye nin ye o de ye nin ye min ka surun n'a bɛɛ ye kalo tile 20 kalo min bɛnna jate bɛnna tile 24 ma i b'o sɛbɛn o ye tile 24 i b'o sɛbɛn ok voilà donc i bɛ tila k'a lajɛ tuguni kalo min fana laadabɔ min n'o janyara n'a bɛɛ ye n'o ye tile 39 ye i b'o tile 39 i b'o fana sɛbɛn o la tile 29 in n'o ye a bɛɛ la surumani ye i bɛ tile 14 bɔ o la o tɔ o bɛ to tile 10 ye nin fana na tile 39 i bɛ tile 14 bɔ o fana na o tɔ o bɛ to tile 25 ye voilà donc o tɔ bɛ to tile 25 ye donc n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ tile 10 an y'o sɔrɔ kalo min ka surun n'a bɛɛ ye jatebɔ min surun n'a bɛɛ ye an ye tile 25 sɔrɔ jatebɔ min n'o ka jan n'a bɛɛ ye o la jatebɔ min ka surun n'a bɛɛ ye n'o ye tile 10 ye i b'o tile 10 ta walasa i k'a faamuya i b'o tile 10 ta ka taga i bɛ jate daminɛ o don fo ka na bila o tile 25 la o b'a yira k'a fɔ ka ta tile 10 na fo ka se tile 25 ma o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na e bɛ se ka kɔnɔ ta an b'o jate ye o janya in ka ta tile 10 na ka taa se tile 25 ma an b'o de wele ko période de fertilité période d'ovulation o période de fertilité in o ye wagati min ne bɛ se ka kɔnɔ ta o kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ka ta tile 10 na ka taa bila tile 25 la kɔnɔ bɛ se ka ta o de kɔnɔna na walasa i k'o jate in faamuya a ka nɔgɔn kojugu ala ye sisan e ka tile 10 in e ye jate kɛ ka na tile 10 na a fɔra ko tile 10 ka se tile 25 ma kalo kalo i bɛ n'o de jate kalo ka i ka jate ka taa bila tile 10 na ka se tile 25 ma nin kelen kɔfɛ siɲɛ kelen o bɛ se ka halina d'i ma kalo n'a sera tile 10 ma ka se tile 25 i bɛ se ka kɔnɔ ta o kɔnɔna na i ka laadabɔw bɛɛ lajɛlen na o la e ka tile 10 in e b'o ta cogo la te komi n'i ye laadabɔ ye don min na dɔrɔn k'o de ka tile 10 don yɛrɛ ye o tɛ n'i ye laadabɔ ye don min na o don t'i ka tile 10 ye laadabɔ joli bɔ mana daminɛ don min na o don i b'o jate an ka misaliya ta i b'a fɔ n'an ye tile 6 in ta a ka kɛ sisan nɔ e ka laadabɔ fɔlɔ o nana tile 6 la n'o nana tile 6 la e bɛ jate daminɛ 1
fila, saba, nani, duru, woro, wolonfila, shegi, kononton, tan. Et ka tan na, o ben nema. Ya famiya? Et ka tan na, o ben nema. Donc maintenant, au temps d'oui, on dit que jour d'ovulation, on dit que fait période d'ovulation d'amener d'oui. On dit que période d'ovulation d'amener d'oui. On va dire à la fois, kata, ni kalo inkle tam duru la avril kalo inkle tam duru la misala do kalo avril kalo inkle tam duru la ga damno la fo ka taga bla kle muga an duru la donc ni kalo ni kle tan il va damne kle nte kle tan 100 kle tan kelen kle tan fla tan saba tan nan il va compter au chugo la fo kana kle muga an duru dafa na jate tan kelen tan fla tan saba tan nan tan duru tan woro tan wolon fla tan shigi tan konoto muga mugan kele mugan fla mugan saba mugan nani mugan duru na banka ben yanema o ben kalo kuram damne na no e mois de mai o kle folo kle mugan duru be orema o ira ga fo kata kalo temeni avril na ya iye jate min ke ka damne o kle folo fo kata se kalo kuram be daw ko o kle folo do o kle tan kalo folo kalo min temera mois d'avril la o kle tan duru kana bla kalo kuram damne na no ye mois de mai o kle folo la nun be de ga période d'ovulation nun be de konnana eska konota ngana fora ki ga ka fo nyoya ke ni don be la jenen konnana wala se ga ska konota ab se ga ke aga no bolo ni se ga ke ngani se ga ke i jagolente ka fo ga ke dongodo ibse gu don pampa nyogon kuna imana ke bi ibse ga shinin blanc shinin ne ba ke o ko fe be kle glen blanc ibse ga kle glen blanc nyogon che o kle glen blanc li o be ke o ta bali kite konota kadaga che lawaji na tara muso kono abse ka kle flake fo ka se kle duruma mo te kele abse ka o beke muso konnana ka muso ka dengse ma kono muso fana na le ka dengse bora ale ka dengse no ovule obse ka tan fla ka se mugan ani nani ma no be kle kele ma ale fana so ke ka che ka dengse ma kono wala niya jate ne ga laje alni ka fo nyogona ni o kebi wala o dugseje alni de muso ka dingse nana abse kana soro che ka dingse o be nina o ma sa folo o se ka ke sawi ni o se ka nogoya ima kosebe ni se ka konota ka soro ima ke dongodo nunu ye misalayi munu sigi deme chogomina ibse ka adon ibika jour d'ovulation ou ega période d'ovulation ibse ko don chogomina comme nya fo adon jonjon o donga gele ngani wakati nunka ni isisi o yoro nunka abse ka ke sawi ni se ka konota jona no ika jour dangereux ni se ko soro o konnana wala se ka konota no yala chugumina ngani be donen ko fe ka donga fo tamasien do be no munum se ke la somi fana ka fo a ni do iba se abse ka ke ika jour d'ovulation obse ka ke dingse na do tamasien do fana abse ka yala o wakati konnana ba jatimine dono bina ke iba yi ka fo wakati do la jijeman bi bo musola a wakati iba so jijeman abi je ko sebe ka teme korolen abi je ko sebe a jijeman fana iba so adurulelo iba fo kerambe chukomna adurulelo an fana iba so jijeman do abi sama mana bala alnya dai tege ni nyogonche ibsigi tege mabo nyogona abi sama tege nyofe iba fo kolle bala abi ke o chugo yala ni o jatem ne yerla a chamana egi jija ka kafo nyogona ke wakati na o bisika ke ika kuna jaba ika seka den fana soro an fana iba detina adun na fana iba soro kono dugmala no kono bara dugmala o segi dimi fare fana seka kalaya adun fana far kalaya mi do atake far kalaya punta kala jayi iba soro far kalaya mi do abeke wakati kungurun konna na o kofe no ovulation no wakati temera far kalaya mi la ga doya yere ma don doni fokata fo abana ni be donen kofe na soro ega lada boy mina clélinte na wule cycle menstruel irrégulier walma des règles irrégulières na soro ega lada boy ebsa muneke wala sa ega lada bo aga na anyumana yafo kanake cycle mina clélindo na wule cycle menstruel irrégulier o ga no ko jugu e kana toso e gata docteur sola e gata kenati la mo fi docteur oluki laje kere-kere-na docteur munu ka bara benendo muso furakelima nama wele gynécologue iga tolu fe no o ki laje o ka furaw dima wala sa ifsigi yere soro ni kunte ala ko farsogore de kera sawina na yerema furaw be dima nama wele hormonu olu be se ka kila wala sa ladabo abe se kana anyola anyumana
wagati ni wagatiw ni a kan ka kɛ wagati min na jɔnjɔn a bɛ k'o wagati la kalo bɛɛ lajɛlen na ka sɔrɔ furancɛ jama dɔw cɛ ka sɔrɔ furancɛ min donn'u cɛ a tɛ tile 5 bɔ i b'a fɔ n bɔra k'a ɲɛfɔ cogo n'a sɔrɔ i y'a faamuya o la o bɛ kɛ sababu ye ni a jatebɔli o bɛ nɔgɔya i ma ani fana e bɛ se k'i ka laada bɔ ye wagati jɔnjɔnw na n'o ye wagati tilelenw ye n'a sɔrɔ n ka video in ka diyara i ye i k'a fɔ n ye commentaire la i ka j'aime ta n'a sɔrɔ i ma abonné n ka chaîne kan i k'i abonné n ka chaîne kan i ka cloche notification ta walasa ni video kura kɛ wagati o wagati e k'a lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la e k'i jija fana k'a ci i dɔnbagaw ani teriw ma walasa u bɛ se ka nin kunnafoniya ɲuman in fana sɔrɔ cogo min na i ka dɔn k'a fɔ sibiri o sibiri n'o ye samedi o samedi ye n bɛ video kura kɛ n ka chaîne sanfɛ walasa ka kunnafoniya ɲuman d'e ma banaw kan kɛnɛyaw kan walasa e bɛ sijan sɔrɔ cogo min na walasa e bɛ se k'i mɔdenw ani tulomasɛnw ye cogo min na i k'an bɛn o la siɲɛ wɛrɛ